Ne balma annokma bien jeudi 25 août 2022. Mena révélation bado kawe mena segerendo fo ngena bi bedde bali benaba est-ce que nyoko vidéo duma mena bonyi na sanwono mais jiga ota famia malion anga tranchon mo nali sécurité kota fanfela la uye mali kuna wolo dien be tegere foku na me fa kanyadi anya be woro dola mo ko chambe ka question poser jene mo rakote ko mun antika fara nyokonka meno secret fo ngena mun antika fara nyokonka mali dorantere farafina dugu chamani do abada mumbe ko kaya bego fanga benna bego ko moi d'abord aw fanga benna a benin mo munu ya damene ngon fa uba o le folo kete folo mais exemple ndi awma bon en tant ibo la ibo position créer la mais exemple ndi awma sorasi munu fina an kunabi ibe ka genen ga boyi u ye bara folo jumeke ka M5 fara ka yere wolo fekenya ka M5 fekenya o kunta dowrey pour que amse kan teru blanc refe parce que fanga mana ke M5 ni yere wolo la bi olu taye faso kodi anana nyogon nege ni kodo karana may olu bo fo donc ye menacé de oluma fanga chama ye barake ni ndekoy donc ni dalembi yere la away ben ye farafina de iteni ye tuba wulade iteni ye to o dugu shiteni no le jama ye ko jama be tienka olu be pouvoir qui peuple de ba farafin dugu kelem ya ke ne dalemba la o dugu fladi dugu fla je m'excuse Rwanda ani Ghana Rolling na le pouvoir ta di Ghana yon liba amadi ko Ghana mbede les forces de changement mo mali fanga fefe nana be mefia krefe mo la yo le folo kele pour que olu yere naga korolaw u teru u muso dogonu u muso korokew u yere balmaw u sigi nyogon u ka entourage u bol de ke ku krefe la fa ten o kera depuis Modibo Keita bora o do bara de besina o do nyonya lindo o da to coup d'état te bansina o da to révolution te bansina mais pour ka beka ban iye tubabu gain itari nora irana asimi club benade iye tubabu iye France gain mais France ga klinata bi colonisation wakati o yan coloniser ninde diviser pour mieux régner awanga fanatigo fana benna o lu fana benna diviser pour mieux régner en réalité o benna ko façon mandouye façon kadouye de mais façon joto ou bolokunu ou somogo de bese ka façon joka teme munu yere acteur baw yere munu yere kele yere ke munu sara misiri dawla ne olu denkere fe ibe ka opposition kura de créer yere la ne be ka sran woro de nya ika première ligne odi uma shogel fama wakati do la shogel kun commence ka be M5 ni be fara nyon kan do tara ka ta to cheni ke ko shogel be ka yere de ka campagne ke oda to ne bora o ka so ambe be ka baraka jiju koro de ambe be ka baraka jiju koro so rasu be se ka force so to komna mais mogo de be toujours olu be nani farfarali utara ngalo noro shogel 200 millions di doma shogel misi di doma pour que angana se ka fara nyon kan parce que na fara nyon kan ni kodo karama ma be jama be je ko fo donc jama ye menacé de o fanga uma sorasi jama mbo ligne kambi bo te tien ligne quoi bon tango bo ligne kan angana nyon nege malikura ye shigode ama teke réalité angana nyon nege e se ka jamana joni somogo yi ube itermuso nindo anya bo dorondla anya be muso do milliardaire la antaro ya boromi alors que do sara misri dawla fam fla de farafin blachia be kofe ayere naga korola ni hake parce que farafin en majorité ante hake do ante gashi don quoi bon aya la je iranye to i se mo to bu sena ou ye pouvoir ta ka duga jeunesse de ma anuka ire uka peuple le peuple digne c'est que touré fana o de ke ima c'est que touré coup de masé ka kala bon nga fana o tise ko de ka karia tout là quoi ou dale memuna sorasu la je do be ka sorasu drone no mubi anga na nyogo ndeke o ou ye décision fana ta ko be na raffinerie et ko ka mali fem beke mali kono ko ka mali société o ko ka beke o le be mali ressources beke nous taro nyamogo ta ko ke somogo ko ni kerefe mo ko ni colonel ko ni fonyi finalement les gens vont dire merde ne be ka sran woro de nya ani Amérique tala binta onege ani France tala ani Angleterre tala ani autant dugu shitala parce que ayo tiki trike irami iranyubla échec la Syrie iranyubla échec la Yémen o dimia kurube aw ya affiché noyi ayo affiché ni irisuyi awa taw tana bedoyi ayo beke déjà fin du même ba o sauver bi c'est le peuple aw bolo aw beni kuma ban fo aw beni ko ban fo ke
mais aw te fait ka keni munu yere ya kelekela uyi munu yere be faso ko fabe munu na o de kan ay premier rana mais aw keleme ko nu den krefe aw nyogo bla nyogo na fen be no farali fen be no wallahi abeka bo surasu yere de krefe la aw kana fen ki yede imagine si utebe abembali abe woludi ali sokole a ese ka be vidéo manu valoriser doni ka an fara nyogo ngandoro yo o to tieni o bora SE clean de kono à travers une dame ni a toko fobel ça vous fara nyogo ngant o mandu ye quoi na fara nyogo ngandoro ngi menacé de boni dalinti yere la di ni dogo ko nkadi dro ita so ko fasuguma sinon ni I jelendo I yere be fe aga ke toko mina wallahi e kan bulu o le no fe anga mogo beta kasola o be lebu non le pouvoir adorer c'est des systèmes de sabotage tete ka ke musote ka ke sorosu yere de be ka ke ka exprès ka daba kama ka na décourager ka démoraliser ka li mogo do faran yere ka mogo munu te mali yere fe ma to ka ona obo ka mali la obo ka o yere de la ali sini tubabu jombe ka baraka o krefe incohérence ba ka fanga en kona côté bela o to be fera mandila parce que Frafif mana fanga soro dron né d'abord ma famille d'abord ba en tant que mentalité ma boui anti se ka fara ngon kan ay la jeunesse ou benente ou ante ngon fe ou be do wele krefe ko shuko bla do la ala banani kala na fana kala munu be rizoka mo wara tu ko fe surasu ka mo ko krefe o de bu bla la parce que burujali mandat do yi ubu parce que ni burujali mandi be burujali kala glandi ni mo ko do ko kaba ali hali ko surasu ka fulan jengele no doni ka kala kili au bébé du goût là ils sont allergiques aux critiques on be fa kan yade awjugu ya tawni on be kan défoni une fois c'est pas pour vous dénigrer parce que à te marché à ma delika marché à watena marché présent ka betara jiwu yo fait angana nyongo ndege moko site jamana joni teriwi I termusoni de I sumo de I entourage de jamana infalembo de la bi jusqu'à présent au favoritisme kelen de beka ke bi munu sara misri dawla yolu fara ko bébé bobo nyokona do ere kara opposant ni do ere tarak fanfa imane te ka moko kelebi parce que ere mume ku supporter be ka yara babla nyokona anam bebera akina ta kelen ka be do wole krefe ko bwana ima contradiction bi do ere be ka commencer ku daw fali do be ka procureur fasauda o vidéo monu bana sari tere ku ba do an nyonche quoi awanu ye fenki ye uti sutara de nini surasu ye fenki billahi baro surasu be ni be jeka koko ke SE be ba kalama o kele o alika mishingalo norone la be bora SE de konana o ba do ne ere ya prévu chuma ntara ga défi la so ga ngoni SE ni ne be ka galo noro SE la ni diffamation do o ga ngole mbeta répond au Mali ni make o korone te tongora de halalai koron dal mais o te ni horonye o ti fait quoi il ne t'aime pas parce que ou be ka bara fangle madi quoi il faut qu'on se dise cette vérité qu'on te dit quoi ba ka tiens les foyena Moya to bi jamana ba Venezuela ni Russie ni Iran be ka résister bi parce qu'ils ont travaillé avec les dignes fils, ils ont travaillé avec les nationalistes mais farafin era tanado yi farafin ko de e ka ne fasada mana munke ka foko be kai mo mo be contradiction que ils sont allergiques à ces gens là alors que contradiction be korote ka tiki ba au contrôle bon na ma bonne linka faut ka o saute mali kuranjo parce que na autre somo ko nommé ou la hali ambassade va na autre somo ko nommé ni fonna moko be tegere fa ko dondora o tegere fo be dabla moko be wula contrôle ibe ka RPM kele ibe ka sigili fa ibe ka ngasi fenkele ko RPM ni o RPM kele clanche be klara ka tra do M5 na ka ibe ka kele ka fanga bui moko sitaw toy aka taka ni sira infe o wana mo changer o ba o genga bui ay front créer fambe front ba o contrôle fambe ala wera ka voisin chama ba o contrôle to bu ba o contrôle Mali den dugu do yere be munu yere ye France ka barake donye awno fana be ka barake aw te fe to asidi la M5 ni yere wolo nga force soro ngon fait parce que no kera tro aw bolo lu bina o gain am o gain munila si vous êtes sûr de vous-même aw de kan soudi premier ministre mo fana wula ka boke u taro to ko tien SE la ko be ka 200 millions di yere wolo ma de ko be ka o misi dine ma de a kuma be bora ye e SE kele mo ko krefe mo do de da nya fongo muso do a fangli be SE la fangli be gouvernement bo ba o be sina mali bi abse ka ben jogo jume ali be maliam be jenu ni woncha be audi noy parce que tron ou kana fara ngonga nous fara ngonga kantoro au te fere parce que nous fara ngonga o be foso o be cleya de yira mo madi surasi do wi bo na mo limbla madi korote jo be ka chien de fonya ibe ka tanto takara atete na ka garnande yo gen
depuis Modibo Keïta bora président fait faire que a balera ka boy ante fo de ka kaula am ya ko ni defoni yoro ni defo ali programme munu be ka bo ko ka PDA ni fon kele a fen jugu a burujali kelaw munu be mo fanu baw ni réseau sans fait mo rete ko entretien que depuis régime temetemele gouvernement on le débat mo ko fait on le be waru duma nous ka défendre do fadro ube wulu fato bla mo la ko burujanga ngalo norola moi j'ai été victime o ko be ban bien kala nyina senere bien kala ko bien kala be ya pour que obu sike mo datugu la mais mo jume be ko blaka ka faso re dambe bola be mun ngere faso marabagawi ala a chete musote wu nu be ka loi uta jombe ka teriya kenui abe ka termuso ni mun ke milliardaire yi a termuso mun be na ko lema ka ta marché bawta ko duma ko ke milliardaire yu ngol de teruye a chete musote wu ya a pedo na ginyu ngol de teruye oldi on de be ko promotion ke donc ne avec un enfant ne be ka yele de quoi ne gan be do de ala ka akili nyuma dam ay ni jogo ni changer na ma baraka nationaliste do abeta jiwu yo fait chouette ala ka akili nyuma dam bema